minnu bɛ ka lajɛ ni wagati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bɛɛ folen do ka dɔ ka wagati cogoya kan ayo bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan o kunnafoni aw kɛnɛ kan. Kunnafoni damnela kunungo araba marsikalo kile duru o kɛra an ka jamana ministre ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ deli ka kɛ araba o araba kuluba palais o kɔnɔna la kasangani kunungo ta o komo kɔnɔna ye décision ba dɔ olu tara minnu bɛ tali kɛ fɛn min ye service administratif fɛn fɛn bɛ kanga ba ale ni kenye ba cercle kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko o service ɲɛma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna bɔ u nɔ la o tɛna kɛ a bannen fɛn min ye permis d'exploitation min kɔni dilen do société minière étranger kɔni ma ko o fɛnɛ permis olu bɛna annuler o tɛna kɛ a bannen dabiya mairie ni o bɛ kɛɲɛba cercle kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko o mairie fana o bɛna ci o tɛna kɛ a bannen ye ka da kan a yirala ka sanga ni fɛn min ye mini dafiri min yɛrɛ kɔni kɛla kokoyo marabolo kɔnɔna la ni o bɛ kangaba cercle kɔnɔna la ani bilali koto ni o bɛ kɛɲɛba cercle kɔnɔna la février kalo tile 14 tɛmɛnen san 2025 min kɛra sababu ye ka maa caman kɔni bɔnɛ a nin na ka sanga ni o waleyaw kɛli an ka jamana ɲɛmaaw kɔni ye nin décision ba ninnu de kɔni ta walasa ka se ka fɛɛrɛw kɛ ka maaw kɔni ni kisi ani ka ɲɔgɔn waleya ɲɔgɔnnaw caman ka se ka olu prévenir. Kasangani an ka jamana faamaw finitigilakaw ka wuli ka jɔ walasa ka se ka jamana kɔni basigi kunungo araba marsikalo kile duru an ka finitigilakaw kɔni opération ba dɔ kɔni kɛ kolongo ni o bɛ jigi tugude o marabolo o kɔnɔna la u ye ta kɔni tugu banbagaci wale tigilamaw yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ la u ye sankɔrɔta kɔni sɔrɔ u kan kosɛbɛ n b'a fɔ hali bi ala k'an ka finitigilakaw fanga se. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la Général Kassom Kulibali Burkina Faso jamana kɔnɔna la kasangani kunungo araba marsikalo kile dure ale kɔni sugantira ka kɛ Burkina Faso jamana ka lasigiden États-Unis jamana o kɔnɔna la fɛn min ye Kassim Kulibali ale yɛrɛ delila ka kɛ Burkina Faso ministre de la défense kɔrɔ o ye. A kunnafoniya kɔni di la ko fɛn min ye AMO ale kɔni bɛna suspendu ni wagati na officine de pharmacie bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o tɛna kɛ a bannen laboratoire de biologie médicale privée fɛn fɛn bɛ yen nɔ fana AMO kɔni bɛna suspendu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnɔna la. An bɛ taa kɔ kan kibaru kɔnɔna la fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ɲɛma ni o ye Alassane Ouattara ale ni a tɔɲɔgɔnkɛ Ghanéen ni o ye Ghana jamana ɲɛma John Dramani Mahama olu kɔni ye weleweledakan bila ka taga AES jamana olu yɔrɔ kunungo araba marsikalo tile 5 ni o ye Mali Burkina Faso Niger ye ka ni jamana saba kɔni wele ko u ka segin ka na CEDEAO kɔnɔna la u bɔra jɛkulu min na ka bɛn ni janvier kalo o tɛmɛlen o kɔni ye. An bɛ taa Nigeria ka olu kɔni fɛ yen nɔ fait divers kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko Nigeria jamana kɔnɔna la ko tɛgɛ kɔni kɛra silamɛ diinɛ tigilama dɔw kɔni na minnu tun bɛ ka dumuni kɔni kɛ jama cɛla sunkalo o kɔnɔna la. Ayiwa an bɛ to kɔkan kibaru kɔnɔna la hali bi fɛn min agence des nations unies pour l'enfance ni o ye UNICEF ye ale kɔni bɔra ka déclaration dɔ kɛ min na a ye a yira ko san 2024 kɔnɔna la Sudan jamana la a yirala k'a fɔ denmisɛnnin na ka maa 221 Sudan jamana finitigilakaw kɔni ye fɛn min ye binkani wale ta ka ɲɛsin olu de ma ni a bɛ fɔ o ma ko viol binkani wale min yɛrɛ la n'i ye a ta ka lajɛ victime 100 sara la 30 olu kɔni ye cɛmisɛnninw yɛrɛ de kɔni ye o tɛ k'a banni a ye ko n'i ye o victime ta ka lajɛ fana u si bɛ a ta san 5 de ka taga a bila san 16 la wa ko o victime na fana ko mɔgɔ 4 yɛrɛ kɔni tun bɛ a la minnu yɛrɛ kɔni ye denmisɛnnin fitinin olu yɛrɛ kɔni ye. Bi ye Alamusa ye fɛn min ye silamɛw ka sunkalo bi ye o tile 6 ye fɛn min ye chrétientinɛ tigilamaw olu ka sunkalo tile 2 kɔni ye ni an b'a fɔ ala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ ala ka aladeliw bɛɛ lajɛlen kɛ jabi fɛn kan an ka jamanaw basigi ni ne bɛ dasigi kɛ bi kunnafoniyaw la aw ni ce a ka lamɛnliko ɲuman na.